duba kɔnɔma i b'a fɔ ko naji bonnen bɛ jakuma tɔ haraba fanga naani bɛɛ lajɛlen na i mana taa siraba kelen kan Bɔjabate k'a dɔn sira kelen bɔda kelen donda kelen bɛɛ bɛ jɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ segin ɲɔgɔn fɛ duguba filɛ Bɔjabate k'a dɔn anw bilalen bɛ min na o ye kunnafoni ye sɛbɛnnikɛlaw anw hakili don n'o du la n'olu y'a sɛbɛn a lakalen ye anw bolo u ye tɛmɛ an ka taa ye nka an di baara in kɛ abada f'a maa saba ka dafa sɔgɔmada in na Gibson control ale bɛ nɛgɛ la e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na ni Jibi ye yamaruya di an b'an jo a kunnafoni na sisan Jɛka pub k'a ka feerefɛnw Bɔjabate n bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays faso sɛbɛnfura in nin y'a san 11 a bi sɛbɛn nin y'a boli ko siɲɛ 1429 Isa Jigiba Nabila Isa Tuama nin y'a ka fasiri ye Bɔjabate ni dugutigi ko a b'a dogo a ka dugu kɔnɔ dunan d'a ye Bɔjabate k'a dɔn dialogue intermalien malidenw yɛrɛ dama ka kɔrɔfɔ ka sigi bulo kelen kɔnɔ ka bɛnkanw ni hakilinaw ta degun ni ɲɛgɛn ani i k'a dɔn jalaki bɛ yɔrɔ min k'a fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na o tɛ ɲɛ abada malidenw yɛrɛ dama kɔ février kalo tile 26 ka taa bila tile 29 la centre international conférence de Bamako Bɔjabate i k'a dɔn ɲɔgɔnkun bɛɛ kɛra ɲɔgɔnkun bɛ ba in a tun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jɛkulu min sigira n'a ɲɛmaa ye ayiwa premier ministre kɔrɔ ye min ye Yusufu Mayiga ye Bɔjabate k'a dɔn a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan hakiliw ka jagabɔ jateminɛw ka kɛ baara in ka daminɛ a bɛ daminɛ min ni min na mun ni mun de ye malidenw yɛrɛ sɛbɛnna ko ye gɛlɛya ye mun ye k'o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin mun ni mun ma da kan ka don juma in na jɔn ni jɔn ni kan ka wele maa 300 ani maa 50 Bɔjabate o de bɔra Mali fa bɛɛ lajɛlen la min ye marabolo ɲɛmaaw ye n'o ye gouverneur ye Bɔjabate k'a dɔn olu kun bɛ awa kɛnɛ kan Mali i k'a dɔn marabolo 19 ka fara Bamakɔ kafo kan nin bɛɛ lajɛlen ka maa kun bɛ yen ɲɛnɛma kɛ maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan olu fana ka ciden kun bɛ yen Bɔjabate kɔrɔfɔ bɔra k'a bin yalima malidenw mago bɛ mun ni mun na accord d'Alger o tɛmɛna jamanakuntigi ale de y'anw sugandi an ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ maliko yɛrɛ malidenw yɛrɛ k'a kuma fɔ maa wɛrɛ da kana don a la sɛɛrɛ wɛrɛ kana k'a la an ka kɛ sɛɛrɛ ye kabini diɲɛ lawale Mali bɛ dilan ni dilanna min ye o ye nin ye siya tɛ Mali kɔnɔ kabila tɛ Mali kɔnɔ min ni sigikafɔ kun don olu ni ɲɔgɔn cɛ Bɔjabate gɛlɛya mana na cogo o cogo ni sigikafɔ kɛra i k'a dɔn de bɛ kɛ sababu ye a ka duga o tuma diɲɛ laban in na Mahama ni Usufu Mayiga Usumani Isufu Mayiga a y'a jira k'a fɔ bɛɛ k'i hakilina jagabɔ sɔrɔ jiidi kɛnɛya Bɔjabate k'a dɔn yiriwa min ye jamana yɛrɛ hakilina fɛn o fɛn bɛ jamanadenw na gɛlɛya o gɛlɛya n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka malidenw fɔ ɲɔgɔn kɔ nin bɛɛ lajɛlen de ka fɔ bɛɛ lajɛlen k'i miiri Bɔjabate ni bɛn kɛra o bɛɛ kan o bɛ kɛ sɛbɛnfuraba ye o sɛbɛnfura in de bɛ taa jira jamanakuntigi la o tuma e y'anw sugandi k'a fɔ Mali den bɛɛ lajɛlen ka sigi ka fɔ ka kɛ an bɛna min ni min ka a n'an bɛna kuma min ni min ka baara kan ka kɛ kɛcogo min na an kan ka taama ka taa yɔrɔ min ni yɔrɔ min maa min ni maa min bɛ wele bɛɛ ni kelenya ka sabati Mali kɔnɔ nin sɛbɛnfura in don ɛlɛ ni jamanakuntigi kɔ n sɔnna Bɔjabate o yɔrɔ bɛɛ u bɛ sɔrɔ k'u kɛ baara kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana karamɔgɔ Batukura ne bɛ n tigɛ don joona o ka kɛ Les Echos wele maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko MS ye karamɔgɔ Batukura a ko an ka taa masakɛbulon la Kuluba sɛbɛnnikɛlaw ko a ko min ye nin jɔkun furancɛ in ye an ka jamana kuntigi ye n'o ye transition ɲɛma colonel Asimi Goyita karamɔgɔ Batukura ale ye bisimilali kɛ a ye maa minnu bisimila n'i y'o lajɛ o y'an ka jamana sariyaso ɲɛmaw ye karamɔgɔ Batukura o ye laada ye faso Mali kɔnɔna la san kura n'ale jɔra ni ka sanbɛ foli ta ni ka da don jamana gɛlɛya dɔw la sɛbɛnnikɛla ko a ko jamanakuntigi ale kɛrɛfɛ salle de banquier la min y'a ka premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga o kɛrɛfɛ n'i y'a lajɛ jamana ministres fana tun bɛ yen karamɔgɔ Batukura ni ka taa bila conseil national de transition o ɲɛmaaba n'o ye colonel Maliki Diaw o fana kɛrɛfɛ cour suprême o ɲɛma Fatoma Etera o fana kɛrɛfɛ cour constitutionnelle ɲɛmaaba n'o ye Amadou Ousmane Touré min ye au conseil des collectivités n'o ye Mahamadou
Satigi Jakite karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ conseil économique social environnemental et culturel o ye Yakuba Katile sɛbɛnnikɛla ko a ko ka fara min ye madame Sanogo Aminata Malika a ko n'i y'a lajɛ kɛnɛ in a dayɛlɛla min ye Mali sariyasun ɲɛmaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u ye kuma ta ni ka jamanakuntigi fo ni ka sanbɛ foli ta ka sɛgɛrɛ min ye san kura min jɔlen filɛ n'o ye 2024 ye Ala k'a diya la Ala k'a diya Mali la a n'a ka denbaya Ala k'a kɛ tama sɛbɛnnikɛla ko o tɛmɛnen kɔ ka bɔ u ye sanbɛ foli ta ni ka ɲɛsin armée ma min ye an ka cɛbaw ye an ka samarabatigiw karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u bɛ ka baara min kɛ jamana in ni ka yɛrɛma hɔrɔnya sabati min ye jamana in ye ka bɔ juguw bolo karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u y'u da don o la sɛbɛnnikɛla ko min ye don min tɛ bɔ malidenw kɔnɔ fiyewu n'o ye novembre kalo tɛmɛnen tile 14 ye Kidali minɛna an ka cɛbaw fɛ san 12 tɛmɛnen kɔ ni ka bɔ juguw bolo sɛbɛnnikɛla ko a ma minɛ ni daga sunɔgɔ ye a ko mugu ni kisɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni ka jala siri i ba ye k'a fɔ ka wulikajɔ kɛ maa minnu kɛmɛ k'u kangara ni Kidali cɛ ni ka tasuma don u la sɛbɛnnikɛla ko Mali cɛba minnu y'o kɛ u ye sanbɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Mali armée ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u ye duwawu don k'a ɲɛsin u ma k'a jira k'a fɔ hali bi k'u ka tɛmɛ ni baara ye olu ɲɛ bɛ min na karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ i n'a fɔ malidenw tɔw fana ɲɛ b'a la cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko ɲuman don juguman tɛ o de ye n'i y'a lajɛ an ye maa minnu bɛ ani juguw cɛ n'o ye Nations Unies ye an y'olu gɛn ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ mun de tora Mali yɛrɛ bolo san karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ an k'an ka cɛkisɛya an ka ŋanaya an ka cɛfarinya an k'o ta k'o yira min ye tiɲɛnikɛlaw la u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali tɛ tulonkɛ jamana ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o baara min bɛ sen na min ye an ka institution ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ u ka dɛmɛ ni dɛmɛ b'u ye o tuma k'u ka tɛmɛ n'u yɛrɛ u ka n'u kɔfilɛ fo ka taa bila jamana in k'a furan k'a jɛ ni ka kɛ malidenw sago ye sibiri ɲɛ kelen maa kana i sago ni dongo ko la Mali kɔnɔ bilen min tɛmɛna o tɛmɛna a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana ye bilen kolonɛla Simi Goyita a ko bonya bɛ mande bonya masegin bɛɛ u ye dɔw ta k'a sɛgɛrɛ a y'a kɔmasegin ta ni k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ko Ala k'u fana bolo ja u ka baara la kɔnɔkulu jɛlen k'o de bɛ bi fɔ kunnafoni filanan ye an ye min bɔ Les Échos kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Jabate maa min ka baara mana kɛ kaburuse ye i sigiɲɔgɔn mana bana o t'i bali ka taa nɔgɔya da k'a ye Jabate n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant Yusufu Kamara nin y'a ka fasiri ye Jabate k'a dɔ sigi kelen don ka alimami kɔnɔ nka alimami yalima a balan bɛ Algérie jamana na wa ɲininkali tɔ min bɛɛ Jabate k'a dɔn min ye Imam Mahamudu Diko i k'a dɔn jama ɲɛmaa don maa kalanenba maa kologirinba don jamana kɔnɔ Jabate a bɛ ne ka waati janbɔ min kɔni kun ye jamana ye i k'a dɔn a ye yan bilali fɛn caman fɔra a la Jabate i k'a dɔn a kun dan bɛ Algérikaw olu ye misiri belebeleba jɔ min ɲɔgɔn na ni alikaba bɔra ayiwa a ɲɔgɔnna yɛrɛ tɛ diɲɛ na a filanan i k'a dɔn a taa kun fana kun ye i k'a dɔn farikolo ayiwa ni ka taa o laruwe k'a lajɛ dɔgɔtɔrɔ la Jabate sɛbɛnnikɛla ko alimami ka taali i k'a dɔn nin kun fila de fɔra min kɔni ye ko wɛrɛw ye olu nana don alimami ka Algérie t'a la sabula a ka taali laban nana kɛ mankan ye mankan min kɛra Algérie ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ a ko y'an ka barika bonyana kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko Jabate o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ kɔsɛ in na février kalo tile 25 tɛmɛnen Imam Diko a yɛrɛ kun ye kunnafoni di kɛ video kungurunin na k'a jira k'a fɔ min ye kanubaw ani lapasabaw i k'a dɔn a bɛ bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn ale farigɔnnen kun don nka an bɛ donni minɛ ko bi a bɛ Ala tanu kosɛbɛ wa a bɛ waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin maa o maa ye dugawu kɛ maa o maa y'a sama a bɛ dugawu dɔn kɛ ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma a yɛrɛ labɛnnen don min kɔni ye kɔsɛgi k'o boloda ka na jamana kɔnɔ Jabate k'a dɔn jɛrɛjɛkulu minnu b'a kanuna lapasaba minnu b'a kanuna olu ye tabali gosi olu yɛrɛ ye labɛnba de kɛ labɛn min n'a ka kɔsɛgi u bɛna kunbɛn Jabate bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn k'a fɔ cɛba in a seginna ka na jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nka nani a bɛ n'a fɔ a bɛɛ lana Jabate sabula ayiwa don fɔra k'a fɔ Imam Diko a bɛna cu jamana kɔnɔ a ma n'o na yalima dalu jumɛn in don
Diko a kun ye jumɛn in ye o ɲɛfɔli ma kɛ n'o tɛ Imam Diko i k'a dɔn cɛ min n'ale yɛrɛ kɛra sababu ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga k'a dafiri min ye M5 RFP n'i y'a ye u b'u disi gosi bi anw ye nin kɛ a nujuru tun bɛ cɛ min bolo o ye Imam Diko ye Boy Jabate o fana ka fɔ o tɛ nkalon ye hali n'o y'a sɔrɔ bi i k'a dɔn gɛlɛyaw caman kɔni y'a sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ bi mankan ani wulikajɔ ani tamasiyɛn wɛrɛw yelen don a la minnu kɔni ni fanga ka taa sira tɛ kelen ye Boy Jabate hali n'o y'a sɔrɔ maa wɛrɛw kɔni kɛlen bɛ k'a kɛ jamana jugu ye sɛbɛnnɛkɛla ko an bɛ don min na ko bi Imam Diko ka segili i k'a dɔn sini kɔni tɛ sabula ŋunungunu ani kuma minnu bara ka fɔ Boy Jabate k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya de kɔfɛ nka n'a seginna ka na bi Boy Jabate k'a dɔn a bɛ kɛ sababa ye sabula jɛkulu min n'ale yɛrɛ kɛra sababu ye k'u sigi sen kan M5 RFP Boy Jabate k'a dɔn gɛlɛyaba b'o kɔnɔ bi o gɛlɛya fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten sabula i k'a dɔn a ɲɛmaw bilalen bɛ ɲɔgɔn na min ye ayiwa Choguel Kokala Mayiga o n'a Damatafa min ye comité stratégique i k'a dɔn ni o bolofara min bɛ Maître Muntaka Tall bolo Mahamadou Traoré Mustafa Nimaga Imam Ousmane Soli Traoré Boy Jabate i k'a dɔn ninnu de taara ka kɛ ɲɛmaw ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de bɛ tugura an ka taa o laban ye boli ye info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Saba Balo numukɛ karamɔgɔ de bɛ tugura ka kalimu ka di i balima don ko min ye M5 RP ye karamɔgɔ de bɛ tugura daga wulila Sunkala ma ye sɛbɛnnikɛla ko a ko jɔn tun bɛ se ka dɔn ni ɲɔgɔnna bɛnbaliya dugu bɛ jɛ M5 kɔnɔ an kun y'a dɔn karamɔgɔ de bɛ tugura i b'a ye k'a fɔ farafarali kɔni o daminɛna ɲɔgɔn buruja o daminɛla karamɔgɔ de bɛ tugura i b'a ye k'a fɔ min kɔni M5 ye bi sigi man di ye sɛbɛnnikɛla ko a ko da bɛ maa min t'a la n'i y'a jateminɛ karamɔgɔ de b'a tugura sibiri don n'o bɛnna ni marisikalo tile 2 ma lajɛba dɔ kɛra kunnafonidila tɔgɔla sɔrɔ n'o ye Maison de la Presse ye i b'a ye k'a fɔ M5 RP a bolofara min bɛ yen n'o nujuru bɛ Umaru Jara bolo olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan karamɔgɔ de b'a tugura n'i y'a layi cɛ kuma min kun sigilen bɛ ni k'u ɲɛsin kunnafonidilaw ma o dɔ ye Maître Muntaka Tall min ye FSD karamɔgɔ de b'a tugura min ye Jamil Bitar min ye PPC o tɛmɛnen kɔ n'i ye Umaru Jara yɛrɛ lajɛ ale ye MPJ faso yele ka taa bila Alu Singare ale ye EMK ye Ibrahima Sila o ye FSD ye karamɔgɔ de b'a tugura ka taa bila Bubakari Dafila o tuma nin bɛɛ lajɛlen de tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la min ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ ye karamɔgɔ de b'a tugura ninnu ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni k'u ɲɛsin kunnafonidilaw ma a tun man di sabu n'i y'a lajɛ ka kɔn sibiri ɲɛ jumadon min ye jamana premier ministre n'o ye comité stratégie yɛrɛ ɲɛmaba Dr Choguel Kokala Mayiga karamɔgɔ de b'a tugura ale ye wele k'a lase ni k'a lase a ka tɔndenw ma a ko min ye M5 jama ye n mago b'aw la joona min ye AES kunkanko bɛ yen min ye jamana a ka hakilina bɛ yen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais d'espoir la sɛbɛnnikɛla ko n'an tun bɛ kɔrɔlen la sigiyɔrɔ kɔni o tun bɛ dɛsɛ nka n'i ye palais lajɛ karamɔgɔ de b'a tugura maaw bɔra koyi nka palais ma kɛ dɛbɛdɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen bɛnbaliya o jaabi dɔ ye a ko n'i ye ko jateminɛ min ye jalaki ye n'o ye Umaru Jara ye u y'a yira k'a fɔ min kɔni Dr Choguel Kokala Mayiga karamɔgɔ de b'a tugura ni k'a to a ka lajɛ la palais d'espoir kɔnɔ k'a y'olu tɛnkɛrɛma k'a yira k'a fɔ n'i y'a ye olu bɛ ka nin ko in kɛ olu bɛ ka wuli ka jɔ k'u ka bolo kan karamɔgɔ de b'a tugura ko finitigilakaw dɔw de bɛ ka don n'u hakiliw cɛ karamɔgɔ de b'a tugura ni k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko janfa kɛnɛ kan da don wa ale bɔra kalama ale bɛ min f'u ye k'u ka sabali k'u ka to ɲɔgɔn bolo sabu ko maa dɔw de bɛ k'u bila ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ u ka kuma in kɔnɔna la min ye ni cɛŋanaw ye Maison de la Presse kɔnɔna la karamɔgɔ de b'a tugura u jɛra ni ka tigɛnɔbila kɛ ni k'o ta k'o di maa min ma o ko kalan kunnafonidilaw ye o ko kalan u ka tɔndenw ye o de ye Jamil Bitar ye sɛbɛnnikɛla ko Jamil Bitar dafijɛ karamɔgɔ de b'a tugura i b'a ye k'a fɔ a wulila min ye ale ka kuma a diminen don o a nisɔndiyalen don o i t'o dɔn a la sabu a ye o ye a bɛ yɛlɛmisɛn na sɛbɛnnikɛla ko min ye Jamil Bitar ye karamɔgɔ de b'a tugura ale kɔni y'a yira k'a fɔ min ye M5 RP o tuma olu bolo karamɔgɔ de b'a tugura gɛlɛya t'a kɔnɔ fo ni maa min bɛ fɛ ka gɛlɛya ta ni ka M5 sɛgɛrɛ sabu a y'a yira k'a fɔ ko M5 tɛ parti politique ye tɔnkulu de don u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔna la min ye fanga dafiri dɔ senfɛ n'o y'i bɛ kɛ ka fanga ye sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛɛ n'i ka tɔn don bɛɛ n'i ka taabolo don u jɛra de ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kungilenna kelen ye janko bɛ se ka taabolo ɲuman ta k'a da kan ko jamana bɛɛ jɛgɛ fanga n'o ye démocratie ye ko kun jɛngɛnnen don kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye bɛɛ n'i ka hakilina mun don donkan ni bɛnkan ni taabolo de bɛ M5 la
karamɔgɔ de b'a tɔgɔ u y'a yira k'a fɔ ni maa min y'o kan sɔsɔ olu bɛ yafu ma ni k'i gɛn sɛbɛnnikɛla ko min ye sɔrɔsiw ye Jamil Bitari ka kuma dɛ ko sɔrɔsiw ye laɲini kɛ ko ka maa dɔ di M5 tɔgɔ la min bɛ kɛ jamana premier ministre ye u bɛɛ bɛnna ka ne ka Choguel tɔgɔ di sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye comité stratégie o ɲɛmaa de bɛ Dr Choguel Kokala Mayiga bolo Choguel tun ye maa min bila a nɔ la k'u y'a ye k'a fɔ o bɛ ka baara kɛ n'akilina min ye o ni M5 ka hakilina tɛ kelen ye u y'o gɛn ka bɔ yen karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'u y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ u y'a gɛn u ka hakilina la wa k'a ni gɛnni ka kan ko n'i ye ko jateminɛ Dr Choguel Kokala Mayiga k'a kɛn bɛ ka M5 denmisɛnnin dɔw ta ni ka taa n'o ye a ka cabinet la k'u bɛ k'olu buruja waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'u tɛ jɛn n'o ye sɛbɛnnikɛla ko min ye jɔyɔrɔ ko kɛlɛ nafasɔrɔ ko kɛlɛ n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu min dafɛ o y'o de ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye Jamil Bitari ye a y'a yira k'a fɔ k'u bɛ tile 3 di Dr Choguel Kokala Mayiga ma a ye nkalon min ta ka da olu la k'a yira k'a fɔ ko sɔrɔsiw de bɛ ka don olu n'u hakiliw cɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'a ka bɔ joona joona a ka yafa ɲini a ka segin a kɔ ko sabu ko n'i ye jateminɛ kɛ ko M5 tɛ maa si gɛn nka k'u b'i gulon jɔyɔrɔ min b'a bolo n'o ye comité stratégie président ye o tuma ko n'a ma segin a kɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko bolo min ye si don mɔgɔ la k'o bolo kelen bɛ si bɔ mais n'u y'a suspend comité stratégique président la a bi suspend premier ministre ya la wa abada d'accord nam abada sɔrɔsiw y'o di ka ban nam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔ u ka to u bɛ ka kuma n'o de ye o tuma n'a ma bɔ ka sigi a kɔ o tuma k'olu b'a gulon ka bɔ a ka ɲɛmaa la n'o ye comité stratégie président ye o tuma min ye premier ministre ye a bɛ to n'o ye nka min kɔni olu ka hakilina ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ ko foyi tɛna se ka don olu n'u ka hakilina cɛ sabu k'olu ye kɔ mɔ kan min kan ko jɛgɛ bɛ tila o kan kan ko M5 n'i ma ta ka dabada ma i b'i kɔ kɛ bɔ a ye bɔ ye i k'a ta ka dabada ma walima i ka taa o tuma ko baasi t'olu ka tɔn na o tuma ko hali bi u b'a fɔ ka tɔndenw ye k'u ka to ɲɔgɔn bolo kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ bi y'a ka sɔgɔma bɔli ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ n bala tɔgɔ bɛ di wajibi tɛ i ye sɛbɛn min kala n y'a noté i nɔfɛ i ko k'u ko olu tɛ politiki tɔn ye olu ye association de ye o ye tiɲɛ ye nka association min don a ma o ma b'a kɔnɔ a bɛɛ ye politiki maa ye a fɔ ko kelen wajibi tɛ k'a dɔn an delila k'a ye jamana in kɔnɔ pour l'histoire nin ɲɔgɔn na tɔn caman sigira laɲini kun ye fɛn min ye laɲini sɔrɔlen walima laɲini bannen a tɔn cira par exemple je me rappelle une organisation là, il y avait IBK, Choguel, Mundagatal. À ton Mado Kiri 2000, je ne sais plus. À ton mais j'ai une très bonne souvenance. Alors, à l'époque, c'était pendant les élections, je crois. Donc, alternative 2002. 2002, n'est-ce pas? Alternative. Ok. Moi, je vais dire, mais pourquoi le M5RP reste toujours en mouvement? Ne ɲana a sigira IBK de bin de kama an ka ɲi ka ni ɲininkali k'u la mun na u bɛ ɲɔgɔn bolo hali bi eh ben c'est ça n'u tɛ politique nɔfɛ n'u tɛ ko wɛrɛ nɔfɛ ne ɲana association min don il y avait bitik de tun b'u la n'o biti sɔrɔla ka IBK bin n'o sɔrɔla c'est que sûrement hali bi u ma fa de o nin ye ɲininkaliba ye non u ma fa o u ma fa sinon ne ɲana u ye wuli ka jɔ kɛ baara ɲɛna bɛɛ u tun bɛ IBK binni de nɔfɛ o bina n'o bina moi je pense que sisan kɔni tɔn kan ka ci bɛɛ kan ka yɛrɛkɛ ka t'i ka politiki baara la mais politiki mɔgɔw mana fara ɲɔgɔn kan bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a laban diɲɛ mana ja cogo o cogo a laban bɛ ci ne tila k'o fɔ e o a bɛ ci dɛ u man di non u man di bi u man di sini Mali politiki ma diɲɛ selekɛnɛ ni politiki bɛɛ bi ten mais Mali ta ka jugu a bɛɛ ye sige e yɛrɛ k'a lajɛ c'est compliqué kunkolo min filɛ nin ye ɲɔgɔn na ɲɔgɔn buruja la jɔn tun b'i sigi k'i miiri kunu an kɔrɔ kalo damadɔ dɔrɔn ko nin bɛna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ i y'a dɔn politiki maa jolen b'u kɔnɔ kojugu ba Mundaga i bɛ se k'a fɔ i gɛrɛtigɛ ka di Mundaga ta ye i bɛ se k'a fɔ i ye ayiwa fɛn sɔrɔ ka tɛmɛ a kan nka cɛ min bɛ politiki dɔn ka ba Mundaga bɔ Mali kɔnɔ Wajabate k'a dɔn a maa ka dɔgɔ Choguel Kokala Mayiga qui est premier ministre maa min bɛ se k'a fɔ i bɛ politiki dɔn ka n'i den bɔ Wajabate a ka dɔgɔ. Moi je me rappelle mouvement démocratique an jɛra a la yan k'a sama a bɛ cogo di Alpha waati Alpha Kile waati an y'a yɛlɛma ko Musa Tarawele ka parti in tɔgɔ IDPM don a ma siran
a nana RPM sigi Sukɛl MPR an y'a susu k'a susu mais il vit hein MPR kɔni non même si le MPR ne vit pas mais Choguel vit. Et c'est ça le problème des politiques maliens. Ale cɛ bɛ politique dɔn. Wajibati n'u b'a fɛ jamana in ka ja u kana na foyi wɛrɛ wuli. Wulila ka ban dɛ. A wulila ka ban dɛ. Ayiwa n'a wulila Ala k'an bɔ a bolo ɲuman fɛ. Yarabi. Ala k'an bɔ a bolo ɲuman fɛ. Yarabi. Wajibati ne bɛ n bolo kari ka don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 ɲinan n y'a san 30 ye nin sɛbɛnfura in i k'a dɔn a bɛ ɲɛgɛn maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Ablaye Jara Wajibati i k'a dɔn n'i ye fɛn kɛ ni min kɛli man kan fɛn na f'i ye fɛn min mɛnni man di i ye Wajibati i k'a dɔn min ye nin livre ba in ye i k'a dɔn livre ba in a sɛbɛnna ni kalan ye a sɛbɛnna ni hakili ɲuman ye nka sɛbɛnniw ni kuma minnu b'a kɔnɔ Wajibati k'a dɔn kelekuba de b'a la colonel Alpha Yaya Sangare Wajibati e ko dɔw yɛrɛ ko k'a minɛnen don ni Ala ma jan kɛ a bɛ gɛn yɛrɛ de ka bɔ sɔrɔdasiya la sɛbɛnnikɛla k'o jɛlen don min kɔni ye a nin livre in ye k'a jira diɲɛmaa na Wajibati i k'a dɔn a don gouvernement maa fila bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan nka u kun t'a dɔn min bɛ livre in kɔnɔ Wajibati k'a dɔn livre n'i y'a kala k'a kala min ye wulikajɔ ye hakilina minnu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ Wajibati livre in yɛrɛ i k'a dɔn a titre de défi du terrorisme en Afrique i k'a dɔn Bamanja wale kɛlɛli farafinna Wajibati a b'o de ko fɔ nka livre in maanani minnu b'a kɔnɔ ani kuma minnu b'a kɔnɔ kuma dɔw ka gɛlɛ o gɛlɛya da ye sabula yɔrɔ dɔw bɛ yen Wajibati a bɛ n'a fɔ sɔrɔsiw kɔni i k'a dɔn u ye hadamadenya jo sariyaw u y'olu jalaki caman de kɛ Wajibati i k'a dɔn a bɛ sɔrɔsiw kɔni a b'olu sɛbɛkɔrɔ lakari ni ka gɛlɛya caman da k'olu sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko Wajibati i k'a dɔn o de kɛra gɛlɛya ye n'o tɛ min ye colonel Alpha Yaya Sangare Wajibati i k'a dɔn ayiwa nin ko livre in kɔni bɔ ani kuma ka caya nɔfɛ a si ma kɔrɔya si ye Wajibati i k'a dɔn n'i ye sariyaw ta k'a lajɛ sɔrɔsiya sariya Wajibati i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko yanni i ka sariyaw yɛrɛ ko fɔ livre in kɔni bɔlen kɔfɛ tile 2 kɔfɛ min kɔni ye mobili 2 ye Wajibati olu sina ka t'u jɔ a ka da la ten i k'a dɔn awa numéro t'u la min kɔni ye kunnafoni ye minnu ye ko in ye walima minnu y'a ko mɛn da garantile la Wajibati i k'a dɔn maa dɔw jiginna u ɲɛda ti ye u kɔni y'a salo ten ni ka taa n'a ye n'a salo la Wajibati o kɔrɔ de ko a minɛna sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni kɔni y'a jira i k'a dɔn awa minisiriso yɛrɛ min n'a bɛ sɔrɔsikuluw kunna ministère de la défense o ye communiqué kɛ livre in na a ko min ye Alpha Yaya ka livre in i k'a dɔn a y'a sɛbɛn a yɛrɛ dungɔ de la i k'a dɔn a n'olu ma jɛ k'a sɛbɛn u ka hakilinatɛ bi o b'a sɛbɛkɔrɔkɔ kuma minnu b'a kɔnɔ kuma porokotolen ani kuma jaasilen don o kuma olu kɔni ma jɛ ni livre in ye a ko n'o kɛra bɛɛ Wajibati sariyaw ye min ko fɔ u bɛ wuli ka jɔ sɔrɔsi i kɛra jalatigi ye o i ma kɛ jalatigi ye o a bɛnnen d'i la ni bi awa sɔrɔsi fini na baara dɔw bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛ ye baara dɔw bɛ yen walima hakilina dɔw bɛ yen olu tali i n'o man kan Wajibati hali n'i ma ɲɛ k'a fɔ i b'o kɛ fo k'a sɔrɔ yamaruya de dir'i ma sariyakisɛ minnu bɛ yen olu bɛ sɔsɔli kɛ kosɛbɛ article 34 min kɛra mars kalo tile 21 san 2023 Wajibati k'a dɔn sɔrɔsikɛ n'i bi sɔrɔsiya la Wajibati k'a dɔn kɛwalew ani baara dɔw bɛ yen olu man ɲi e la sabula sariya b'i sɛbɛkɔrɔ ɲangi a k'o la Wajibati k'a dɔn min ye colonel Alpha Yaya Sangare a ye sɔsɔliba de kɛ jango sɔrɔsi jalatigi don o tɛmɛnen kɔfɛ a bolo bi ca la a bɛ sɔrɔsi baara kan k'a kɛ Wajibati a ye wulikajɔ caman kɛ force armée kɔnɔ Wajibati o de la minisiriso min n'o kɔni wakili don a la o y'a jira k'a fɔ a ye sɔsɔli de kɛ jamana sariyakisɛ ani sɔrɔsiya bɛnkan ye minnu ye olu sɔsɔli caman kɛra fɛ n'a ma ɲɛ ni livre min n'a y'a sɛbɛn Wajibati i k'a dɔn a y'a sɛbɛn ka sɔrɔ a misara ɲɛmaaw la ɲɛmaaw ma yamaruya d'a ma Wajibati o kuma sariya bɛ wuli ka jɔ kɛ sabula a filila fili in kɔni kɔnɔ i k'a dɔn o kuma ani min ka kan o ye kiiri de k'a minɛ o kiiri in yɛrɛ kɔni i k'a dɔn minɛni kɔni kɛra ka ban Wajibati min bɛ nin kɔfɛ n'o ka jugu a bɛɛ ye o de ye Ala de bɛ fara a kan n'o tɛ a bɛ gɛn yɛrɛ de ka bɔ sɔrɔsiya la k'a ka jala fara Wajibati i k'a dɔn o kɔni ka na sigi o la o b'a nɔfɛ a ko ni ko ta k'a lajɛ min ye colonel ye a tun bɛ chargé de mission à la ministère de la défense Wajibati k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye
colonel Ablaye Maïga anu bela jile promotion gele 23e promotion EMIA wajabati kadu yewuli ka jo chama nge nyove sabula ayere bara chama nge service d'investigation judiciaire gendarmerie K1 gendarme de do oteme ngo fe ayenye maya so chama nge direction générale direction de la gendarmerie la oteme ngo fe colonel Alpha Yaya Sangari wajabati ka don abi jamana do sorasiya yɛrɛ a b'o dɔn sabula kɛlɛ caman kɛnɛ kan a taara yen wajabati i ka dɔn ne labana ka nin fɔ ka jalaki bi ka armée kan sɛbɛnnikɛla ko ani foyi man kan nɔminɛni kɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la le rayon naam maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Modi Gandiga maraka kɛ a ka kalimu ka di karamɔgɔ Dabatukura a ko an ka na sigida gale n'o ye commune 1 ye a ko cɛ fila bɛ u kɛn bɛ ka jɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma karamɔgɔ Dabatukura min ye nisɔndiya ye ni k'o ta k'o lase lakɔliso ni kɛnɛyaso ma n'o ye Musa Bil Tarawele karamɔgɔ Dabatukura ni ka taga bila Baroni Gambi la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye kulekan tun bɔlen bɛ groupe scolaire Babɛni Santara sabu n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kilasi minnu bɛ yen karamɔgɔ Dabatukura tɔliw caman kɔni tun kɔrɔla wa ekɔliso yɛrɛ kɔni ɲɛda cɛjuguyara maaw de bɛ ɲininkali kɛ ɲɛmaaw bɛ yɔrɔ jumɛn na ni cɛ fila karamɔgɔ Dabatukura u y'u sigi k'u miiri olu ye kalan kɛ min ye ni lakɔliso in kɔnɔ commune 1 na n'o ye groupe Babɛni Santara ye Korofina Nord la sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ u wulila ni ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ min ye Musa Tarawele Bil karamɔgɔ Dabatukura ale ni Umar Gambi bɛɛ ko a ma ko Baroni Gambi karamɔgɔ Dabatukura u y'u bolo bɔ ni k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma bɛn ni kɛlɛya kɔnɔna la an ka jɛ an ka lakɔliso magwɛn sɛbɛnnikɛla ko kulekan mun bɛ min ye misi mun bɛ yen an ka taa don min ye lakɔlidenw jigi kɔrɔ sabu ni lakɔlidenw bɛ taa dɔnniya ta yɔrɔ min na karamɔgɔ Dabatukura man ka kɛ yɔrɔ lafulen ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Bill Gates ale ni min ye Baroni Gambi ye i b'a ye k'a fɔ u sina ka t'u jɔ k'a lajɛ ka sin ka jɔnko Ala fɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ kulekan bɔlen ma yɔrɔ tiɲɛnen don u sina ka jɛ joona joona min ye entrepreneur ye karamɔgɔ Dabatukura ne ka sin k'u wele k'u bila baara la min ye effet immédiat ye u y'a lajɛ dɔrɔn ka sin k'u wele k'u ka baara daminɛ o don bɛɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min kɔni ye sɛbɛn tara k'a da kɔrɔ n'o ye devis ye CFA wari $40,000 u ye dɔ kɛ ni gɛlɛyaba in na sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatukura ni ka lakɔliso dilan k'a ɲɛda yɛlɛma min ye kilasi 18 ye minnu tun sɔgɔsɔgɔlen bɛ karamɔgɔ Dabatukura kalan kɛcogo bɛ ka juguya ni k'o labɛn ka ɲa ni ka tila ka tɔliw labɛn ni ka tila ka ɲɛgɛn 25 k'o labɛn karamɔgɔ Dabatukura ni ka dondaba 2 labɛn ka daba kura k'u la ni ka pɛntiri kura kɛ lakɔliso kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ka ca yiriw k'u pɛntiri k'u kɔfɛ ka ɲa n'i donna dɔrɔn i bɛ sin ka fili yɔrɔ ma sɛbɛnnikɛla ko min ye lakɔlidenw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni baraji kɔni ko Ala de b'u sara karamɔgɔ Dabatukura min ye lakɔli karamɔgɔw ye olu fana y'u ka nisɔndiya fɔ ka taa fara DCAP kan sɛbɛnnikɛla ko wa kuma yɛlɛnna fo ka taa se ministre de l'éducation ma k'a jira k'a fɔ ko fasoden ɲuman dɔw bɛ commune kɔnɔna la u ye dɛmɛ ni dɛmɛ ta ni k'u ka lakɔliso kɔrɔ sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Musa ale ni Baroni Gambi u ko u m'a dabɔ yɛrɛyira kama u m'a dabɔ ko fɛn b'u bun karamɔgɔ Dabatukura u y'a dabɔ min kama dɛ ko ni sanuya don kuma tɛmɛ kuma dɔ la ko sira ka fisa n'a ye lakɔliden minnu bɛ kalan na u mago bɛ kalan kɛcogo ɲuman de la u dun bɛ bolo min ka kalan tɛ ka kɛ ka ɲa o tuma k'u y'a dabɔ de kama n'o tɛ ko min ye nafoloko ye karamɔgɔ Dabatukura ko bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ni ka worontɔ u ye nafolo min ta k'a donni na karamɔgɔ Dabatukura k'a bɛ se ka mago wɛrɛ ɲa u ye sɛbɛnnikɛla ko u ma dan groupe scolaire Babɛni Santara ma koyi u y'u bolo mana bɔ ni ka don commune dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔ n'o ye CSRF ye karamɔgɔ Dabatukura b'a ye k'a fɔ min ye sanuya baaraw ye min ye gaw ye karamɔgɔ Dabatukura u ye baara min ta ni ka commune CSRF sɛgɛrɛ nisɔndiya de kɔni dan ye docteur de ta ye u y'a jira k'a fɔ ko Bill Gates ani Baroni Gambi karamɔgɔ Dabatukura ko ni ko k'ulu ka fo o tuma k'i b'i tɔ de to o tuma ko k'u ka foli to ka Ala makɔnɔ ko ni Ala ye min d'u ma sara la karamɔgɔ Dabatukura k'u b'o sɔrɔ min jani na min ye kɛnɛyaso ye ka sanuya baara ta ni ka yen sɛgɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko ni maa min famana commune dɔgɔtɔrɔso ma bi bɛɛ e k'i ka bolimafɛn ta i ka t'i jɔ k'a lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma donna yen wa yɛlɛma mun donna yen cɛ tɛ muso tɛ Baroni Gambi Musa Tarawele Bill Gates olu ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ le rayon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnnin don Wajibate i tɔn ka Tezara premier min an ka tɛmɛ n'a ye an k'a min ɲɔgɔn fɛ walima i kelen ka bi ta min kelen o kuma se t'a la ayi e tɛ te mina ye o Dabatukura naamu n bala tɔgɔ bɛ di Wajibate ne bɛ n bolo kari ka don a don
Mbi boni sɛbɛn min n'u k'a ma l'Inter de Bamako. O don. Bamako caman jɛ. Hali Safunɛ Kunba. Nin y'a ka fasiri ye. A ko cogo di? Safunɛ Kunba ko a k'i k'a dɔn direction générale des impôts. Nin baarakɛyɔrɔ duman in. Directeur général bɛ wuli ka jɔ ɲuman na. Jamana bɛ se ka lafiya sɔrɔ ka wariba sɔrɔ cogo min. Nka min kɔni ye syndicat bolo 2 ye. Olu kɔni kelen bɛ ka gɛlɛya don baarakɛyɔrɔ la maa si t'i dabolo dɔn bilen. A ko n'i ye ko ta k'a lajɛ nin jɛkulu 2 bɛɛ lajɛlen bara k'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ baarakɛlaw ka ɲɛta ani baarakɛlaw ka hakilina ka sabati. A ko ka da mun kan a ko min ye wulikajɔ ye syndicat yɛrɛ min bɛ yen ni o de ta ye tiɲɛ ye ni mɔɔw votera o syndicat ye olu tɛ min kɛ olu tɛ min fɔ syndicat dɔ in min kɔni kelen bɛ k'i yɛrɛ kɛ i k'a dɔn wulikajɔkɛla ye i k'a dɔn olu de bara ka wulikajɔ boloda ka mankan kɛ baarakɛyɔrɔ fan bɛɛ fɛ. I k'a dɔn alamisajan dɛmɛnen min ye DGE ani DGI Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ u nana wulikajɔw caman kɛ hali baarakɛlaw tɛ ayiwa u ka baara yɛrɛ ɲɛ sɔrɔ Bɔjabate k'a dɔn kana mankan wuli fan bɛɛ fɛ ko ka taa ayiwa ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye ko ka taa kɛ dukɛnɛ na Bɔjabate nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na a ko baarakɛdonya fɛ tiɲɛ don syndicat baara ani syndicat ka wulikajɔ Bɔjabate u b'a kɛ kɛcogo min na an'u kan k'a kɛ hakilina min na o dɔnnen don nka i k'a dɔn dande b'a la u nana bâches ani chaises de ta ka n'olu sigi baarakɛyɔrɔ la Bɔjabate k'a dɔn n'i ye dunu gosi k'a mɛn micro belebeleba denw olu branchelen don fan bɛɛ fɛ i k'a dɔn heure 3 u b'a ka mankan ci mɔgɔw yɛrɛ se k'u ka baara yɛrɛ kɛ baarakɛla dɔw bɛ yen sa olu tɔɔrɔlen kojugu Bɔjabate olu yɛrɛ ta ni ka taa ko wɛrɛ la hali baarakɛyɔrɔ minnu b'a kɛrɛfɛ olu bɛ degunnen don mankan na a ko wulikajɔ la ani jateminɛ u ye wele bila ORTM ma olu kɔni ka na i k'a dɔn ko tɔ bɛɛ lajɛlen nɔɔni a ko nin ko minnu filɛ nin ye Bɔjabate k'a dɔn tiɲɛ don syndicat baara i k'a dɔn maa t'u bali u ka baara la nka ni wulikajɔ ma boloda i k'a dɔn min kɔni ye nin ɲɔgɔn na kolangolo da ye nin damada de bɛ kɛ sababu ye Bɔjabate k'a dɔn sannikunfilɛ y'a ka sabati baarakɛyɔrɔ la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Inter de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la Les Échos wele sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Aminata Tera karamɔgɔ Dabatungura a ko min ye Mali sanayɛlɛn kalanso ye i b'a ye k'a fɔ maa 4 e k'olu gɛnnen don ka bɔ yen fo diɲɛ wuli sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye ekɔlidenw u ka min ye kɛlɛmisɛn ye karamɔgɔ Dabatungura ni biro suguw daminɛna i b'a ye k'a fɔ muru ni marifaw olu bɛ taa ni ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko kun jumɛn bɛ nin kelen na a ko n'i y'a lajɛ min ye jɔkun tɛmɛnen ye an ka jamana ɲɛmaayaso olu ye gulonni kɔni ta ni ka AEM sɛgɛrɛ karamɔgɔ Dabatungura ni ka sababu kɛ min kɔni ni kɛnɛ karaba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ekɔliso min bɛ yen olu kɔni b'u sigi k'u bolo 2 da u sen kan olu ye u ka jaabi bɔ min tɛ jamana yɛrɛ ka hakilina ye sɛbɛnnikɛla ko Université des sciences sociales et de gestion de Bamako karamɔgɔ Dabatungura u y'u sigi k'o miiri n'i ye olu ka kalanso kɔnɔna lajɛ min ye ko mun bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ min tɛ kalan yɛrɛ taabolo ye karamɔgɔ Dabatungura u wulila ni k'u ka sariya ta sɛbɛnnikɛla ko o fana b'a tɛmɛ ka bɔ min ye UG ye i b'a ye k'a fɔ olu fana ɲɛmaaw y'u sigi ka kalan kɛcogo lajɛ maa minnu nakun ye kalan ye ani maa minnu nakun ye ko wɛrɛ ye ni k'u woloma ka bɔ ɲɔgɔn na o de kaɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye nin wulikajɔ ye karamɔgɔ Dabatungura u ye maa 4 kɔni gulon ni k'olu gɛn ka bɔ yen karamɔgɔ Dabatungura fo diɲɛ wuli olu kɔni tɛna segin bilen k'olu bɛna kɛ kalanden ye sɛbɛnnikɛla ko a maa 4 ye jɔn ni jɔn ye a ko n'i y'u lajɛ o ye Bubakari Jalo ye Jaturu Jara ye min ye Abdoulaye Traoré ale ni min ye ayiwa Lofɛn Jeni Sire Lofɛn Jeni ale ni Sirabula Kante sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura i b'a ye k'a fɔ ninnu kɔni gɔnna fo diɲɛ wuli k'a sababu kɛ ko jateminɛw y'a jira k'a fɔ ni tɔw ta kun ye kalan ye karamɔgɔ Dabatungura ko ninnu ta kun ye ko wɛrɛ ye ka lakɔlidenw su karamɔgɔ Dabatungura maramafɛnw ka taa bila min ye kumalankolon ye min ye kalan yɛrɛ k'a lagosi ko université ma dabɔ kama sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dun ma k'a fɔ ko min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye karamɔgɔ Dabatungura u bɛ k'u ka sariyaw ta dɔɔni
min b'a to kalan a bɛ se ka sabati cogo min na kalandenw bolo a ko min ye Mali université bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ dɔ deba tun bɛɛ lajɛlen de kan k'i sigi k'a lajɛ min ye kalan ye a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ hakilina minnu kan karamɔgɔ deba tun jamana yɛrɛ ka sariya kɔfɛ dɛ bɛɛ kan k'i ka sariya ta min ye kalankɛlaw ye ni k'u bonya k'u tɔbɔtɔ maa minnu ye tiɲɛnikɛlaw ye karamɔgɔ deba tun ni k'olu gɛn ka bɔ senkɔrɔla la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ min kɔni wulikajɔ ye kabini marisikalo tile gale nin baara in u y'a nun don ka ban maa 4 mun gɛnnen filɛ nin ye karamɔgɔ deba tun k'u bɛ se ka taa kalan kɛ yɔrɔ wɛrɛ la n'o tɛ min ye UG ye ka taa bila min ye université des sciences sociales et gestion de Bamako ye o tuma k'olu ka lɔgɔlidenya banna ye tabarikala sabu u yera ko la u ni ko mun man kan a man kan o kunnafoni filɛ nin ye hali an ye min bɔ les échos kɔnɔ Aminata Tera ale ka sɛbɛnni don Bɔjibate nganatigiya ka fisa ni nganaya ye Bɔjibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma rayon kisɛ sɛbɛnnikɛla i k'a dɔn DGPN i k'a dɔn u ka kɔmu nin y'u ka fasiri ye ko cogo di Bɔjibate k'a dɔn tanuni a ka di diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye hali masa min n'ale y'an da a tanuni bɛ kɛ sababu ye i ka fɛn caman sɔrɔ commissaire général de brigade Sulemani Traoré Bɔjibate nin da siɲɛ fɔlɔ ye a ka tanu jamanaden ɲumanya a n'a bilalen bɛ baara min na o dafali a ko kɔsɛ in na Bɔjibate ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ ni maa min y' an ka jamana ta k'a lajɛ dugubaw ani dugu mankanu Bɔjibate k'a dɔn binkani wale ye ayiwa camanba bɔra a la Bɔjibate hali tilegan fɛ i tun b'a mɛn ko bin kɛra maa ka Bamakɔ yan ani bɔlɔnfurancɛw la ani dugubaw kɔnɔ Bɔjibate k'a dɔn polisiw aw carijɛrilen don fan bɛɛ fɛ i b'i dɔw ye i tɛ dɔw yɛrɛ ye Bɔjibate k'a dɔn o wulikajɔ de kɛra sababu ye min ye polisiw ka ɲɛmaaba ye n'o ye Sulemani Traoré marakakɛ i k'a dɔn jɛkulu min n'u k'a ma ko baromètre du Mali o ka taa tanu alamisa tɛmɛnen Bɔjibate k'a dɔn attestation super baromètre ani ayiwa ciwara Bɔjibate o taara di directeur général de la police nationale ma Sulemani Traoré Bɔjibate k'a dɔn nin jɔnjɔn in a bɛ tali kɛ ka da foroba baara a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ Cheikh Umaru Sumano o de ye cakɛda in ɲɛmaaya a ko a police nationale a coordinateur du baromètre Sumano a ko jɔn la commissaire général de brigade Sulemani Traoré a bɛ baara min kan ka kɛ i k'a dɔn polisiw ka ɲɛmaaya la ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ sabula n'i ye dugubaw ta k'a lajɛ o sukundi k'o dugu ti jɛ n'u ma bi dɔ ka tilegan girin fɛ Bɔjibate camanba de bɔra a la jamana i k'a dɔn ani dugubaw lakanani camanba bɔra a la o tuma min ye directeur général de la police ani foli ka kan marakakɛ a bilalen bɛ baara min na a y'a ɲɛdɔn a bɛ baara min kan ka kɛ baara in ka d'a ye jamanadenw u ka foli bɛ kɛ ka ɲɛsin a ma Asimi Goyita dɛmɛba ŋanaba don sabula a fɔra fɛn o fɛn ka kɛ cɛmancɛ fanga in na dankɔrɔba in a baara ka nin kɛ directeur général de la police a n'a ka danga i ka don u ye trophée in da ka d'a ma nka n bɛ min fɔ wa baromètre du Mali tigiw ye n'o ye Cheikh Umaru Sumano ye a t'a ɲɛdɔn Bɔjibate i k'a dɔn kuma min bɛ yen n'o ye ciwara ye a ka ciwara bɔ a la a kana ciwara di maa ma ciwara man ɲi a k'a tɔgɔ yɛlɛma k'a bɔ ciwara la k'a da mun kan k'a da mun kan sabula ciwara Bɔjibate k'a dɔn ciwara bɛ di fɛn min na i k'a dɔn o ye sɛnɛkɛyɔrɔ de ye o tɛmɛnen kɔfɛ hakili b'o de la jo de don jojuguba Bɔjibate a ti di maa ma maa balolen ma ciwara man ɲi i ka kuma in n sɔmina mɛ a ka ciwara bɔ a la a k'a tɔgɔ bɔ ciwara la k'a kɛ tɔgɔ wɛrɛ ye k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye i ka kuma in ye wulibali ye dɛ ciwara Bɔjibate k'a di a dira maa ma jamana in kɔnɔ a ye kungo de s'a bɛɛ ma ciwara tɔgɔ in a k'o de bɔ yen pewu a ka tɔgɔ wɛrɛ nati min tɛ ciwara ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ rayon kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a n'i ye nɛgɛ ta gɔngɔ la n'i y'a bila gɔngɔ la ten foyi fɔ ni nɛgɛ ka tɛ an ka bi ta banna yan Bɔjibate bi ta banna i k'a dɔn Bajolo Disco anw k'a ma ko Bajolo Disco an dɔgɔnin don Bɔjibate nka an bɛ donni minɛ ko bi a bɛ Faransi sigi la a denw n'a mɔdenw Bɔjibate jɛkuluba sigilen don a fɛ jɛkulu min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin farafinna musow ani Mali musow